I b'a kɛ ne ye kɛ na. Cɛn tɛ i ye namara de kɛ namara tɔ in. Kana pɛrɛn n kunna i y'a mɛn wa? N tɛ. I ka ɲɛsilen bɔ n ma. Denmisɛnninw a mɛnna n b'a fɔ aw ye ko su ma dabɔ kɛlɛ kama su dabɔlen don ɲɔgɔn lamɛn ale ni ziiri dumanw de lakaleli kama aw ye sɔsɔliba in dabila aw ka n'aw sigi n bɛna ziiri duman dɔ lakale aw ye fanga ni keguya kan tuguni ziiri. Naamu. Nin kɛra don dɔ la masabulon dɔ kun kɔnɔ masakɛ in kun bonyanen don wa wari ni sanu kun y'a ta ye denmusonin kelen pe de kun bɛ masakɛ in bolo o denmusonin kun ka cɛɲa bɛɛ kun b'a kuma fɔ hali dafɛ duguw fɛ bɛɛ kun bɛ dennin ka cɛɲa lakali don dɔ la masakɛ wulila k'a bɛ cɛ ɲini n'a den ye k'a mago bɛ cɛ la cɛ mun bɛ baara kɛ n'a hakili ye wa fanga bɛ sɔrɔ cɛ mun na a y'i ka duguladenw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan baganw ani donsow bɛɛ ɲɛna masakɛ y'i tɛgɛ ɲɛsin zirasun belebeleba dɔ ma zirasun in kun ka bon wa i kun bɛ se k'i to hali kungo camancɛ la ka zirasun in janya ye masakɛ kumana maa fɛn fɛn i sera ka nin zirasun in cɛ tigɛ ni filɛsikala ye n bɛ n denmuso d'i ma furu la O fɔlen bɛɛ y'i daminɛ maa si kun tɛ ka kuma tuguni a kun bɛ dɔw kɔnɔ ko masakɛ kun bɛ tolonkɛ de la dɔw kun b'a la ko esike kunkolo tiɲɛ ma masakɛ minɛ nka masakɛ ma kuma tuguni ale kun ka laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka furucɛ ɲuman kun sɔrɔ a denmusonin kelen pewu ye mɔgɔw kun bɛ ka na kelen kelen bɛɛ kun bɛ k'i garisɛgɛ lajɛ nka maa si ma se ka zirasun in cɛtigɛ n'i ka filɛsikala ye wara wulila k'i jɔ fanga kun b'ale la wa a kun dalen kun b'a yɛrɛ la kosɛbɛ ale y'i ka filɛsikala ta k'i ɲɛsin zirasun ma a y'i ka filɛsikala bon o bonnen kɔ filɛsikala taara turu zirasun dugumala la maa fɛn fɛn kun bɛ yen bɛɛ yɛlɛla waraba la dɔ sinna k'i kanto jama la e a fɔra k'e de bɛ se kungo kɔnɔ danfɛn bɛɛ la nka a bɛna fɔ i ka seya ma se zirasun in na dɛ wara bɔlen sama fɛnɛ gɛrɛla ale fɛnɛ kun dalen b'a yɛrɛ la a y'i disi funu kosɛbɛ ka sira minɛ ale y'i ka filɛsikala bila filɛsikala taara turu waraba ta kɛrɛfɛ bubutigɛnin dɔ sina k'i to yiri la ka sina ka yɛlɛ ale la e samaba e kɔnɔ ka bon nka hali i gere o tɛ se ka nin zirasun in cɛci bɛɛ yɛlɛla la masakɛ denmuso kun sigilen bɛ a kun bɛ yɛlɛ la dɔɔni dɔɔni a terimuso dɔ sina k'a fɔ a tulo la An ka dugawu kɛ i furukɛ kana kɛ gɔn ye. O ye tiɲɛ ye, o fɛn in lahara ka jugu. Wula selen bɛɛ kun seginna wa bɛɛ kun fari fagara dogo la dɔ kun bɛ jateminɛni na zonzaniba fanga kun t'ale la nka a n'a hakili kun bɛ ɲɔgɔn fɛ a sina k'a fɔ a bɛ n'a fɔ fanga jalan tɛ se nin yiri in na dɛ fo n ka na fɛɛrɛ dɔ de tigɛ ka n hakili jagabɔ ka fɛɛrɛ duman dɔ bila sen kan walasa ka nin zirasun in cɛci su kolen wagati min na bɛɛ kun bɛ sunɔgɔ la zonzaniba taara dɔɔni dɔɔni zirasun in kɔrɔ a y'i ka muru labɔ ka yiri in siyɛnni daminɛ a kun kalikan ko f'a ka wo bɔ zirasun in na k'a to a ka o lawaleya in kun na a kun dalen kun b'a yɛrɛ la wa a kun jijalen kun don ko f'ale ka se k'a ka filɛsikala kɛ ka zirasun in sɔgɔ sini depi ni bi ko tɛ masakɛ kun denmuso kun ko ka d'a ye kosɛbɛ wagati kunkurunin kɔfɛ surukuba tɛmɛtɔla sina ka zonzaniba ye ten tɔ n dɔgɔ zonzaniba o tuma hakili tiɲɛ b'i la bɛɛ dalen don nka i kelen bɛ yiri kɔrɔ yan nɔ mun y'i se yan e k'i daminɛ sa ko n bɛ ka n ka furusiri de labɛn ni masakɛ denmuso ka furusiri n k'o de labɛn surukuba y'i ci yɛlɛ kan a ma zonzaniba jaabi tuguni a y'i ka sira minɛ a taara zonzaniba tilalen a ka dingɛ kun senni na a ye yiri fulaburu ale ni yiri ɲagaɲaga k'olu kɛ ka wo in datugu walasa mɔgɔ si kana a ye sini an bɛna a ye maa min ka kegun ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan nin zirasu kelen tɛ n bɛ nin cɛci ni n ka filɛsikala ye sini dugu jɛlen bɛɛ kun farala ɲɔgɔn kan zirasu in kɔrɔ tuguni masakɛ wulila k'i kanto ko maa fɛn fɛn k'i bɛ fɛ ka gɛrɛ ka n'i ka filɛsikala bon k'i bɛ se ka gɛrɛ ka n'a bon dɔw wulila ka gɛrɛ nka u si ka filɛsikala ma se ka zirasu in cɛci zonzaniba gɛrɛla dɔɔni dɔɔni maaw dabali banna dɔw kun bɛ yɛlɛ la dɔw kun b'a fɔ la ko waraba ni donsobaw ma se ka yiri mun cɛci n'u ka filɛsikala ye ko zonzan de bɛna se k'o kɛ wa nka zonzaniba m'u si lamɛn a y'i ka filɛsikala n'i ka filɛsi ta k'i jɔ a y'i ka wonin vize maa si kun ɲɛ tɛ wonin na barisabula wonin kun datugulen don ka ɲɛ zonzaniba y'i ka filɛsikala bila o yɔrɔnin bɛɛ la filɛsikala sina ka taga zirasun cɛci maaw dabali banna dɔw ko ko suwa don nka masakɛ kun y'a dalakan di a wulila k'i jɔ zonzaniba i ye zirasun cɛci n denmuso bɛna kɛ n'i furumuso ye bɛɛ kun dabali banna maa si kun ma sigi n'a ye hali siɲɛ kelen k'a fɔ ko zonzaniba de kun bɛna se ka zirasun in cɛci masakɛ denmuso sina ka yɛlɛ k'i fa lajɛ ka sɔrɔ ka kuma a fa fɛ Ne fa, i tun bɛ cɛ ɲuman ɲini na ne ye, nka a b'i n'a fɔ i ye cɛw bɛɛ la keguman sɔrɔ n ye. Denmisɛnninw, depi nin don bɛɛ hakili b'a la ko zonzanniba ye sirasun cɛci n'a ka filɛsikala ye, nka maa si t'a dɔn zonzanniba ye nin kɛ cogo o cogo. N'aw ye baara kɛ n'aw hakili ye, o fɛn den o tɛ se ka mun sɔrɔ. N ye n ka ziiri ta yɔrɔ min, n y'a bila yen.